الله وبركاته. Ciao Koulibaly. Binala sona ka ben le 9 juin 2025. An bɛ Baningo de la mara la. An bɛ dugu la min ye Kaya ye. An ka cɛkɔrɔba ani an ka dɔgɔtɔrɔkɛ n'o ye Ba Dawuda Tarawele Kaya yan. A y'an wele ka ɲini an fɛ ko hamina ko fila t'a la ka dugawu kɛ jamana ye. Nin ye fɛnba de ye bi. Jamanaden dɔ ka sɔrɔ ka kɔnɔba ni jamana ye k'i den karamɔgɔ yɔrɔ ɲini ko fɔ ka dugawu kɛ jamana ye ko sabu an bɛ jadikɛyɔrɔ la an b'an tɛgɛ jan yɔrɔ la Ala ye k'an k'an tɛgɛ jan jamana ye. A y'a sɔrɔ an b'o la o ye wajibi y'an kan mais ale ka o fana kɛli o ye wajibi ale ka a ka fasoden ɲumanya k'o yira. O tuma an fana y'a kanu ka na jɔ a ka yɔrɔ la yan k'an ɲɛ da a kan a ye dugawu min ɲini jamana ye k'a kɛ an fana bɛna kɛ sisan. A tilala ka min kɛ n'o ka bon silamɛw a ye ko belebeleba de kɛ anw bɛ min dɔn dugawu ko la ni min bɛ dugawu ɲini ko n ka muso bolila o bɛ wari d'an ma 1000 400 2000 ni min bɛ dugawu ɲini ko n ka denko gɛlɛyara o bɛ wari dɔɔnin di ni min bɛ dugawu ɲini ko samiyɛ o bɛ dɔɔnin di nka kabini ne wolola mɔgɔw bɛ dugawu ɲini ne fɛ Mali ko la mɔgɔ si tɛ yen min delila ka mugan ne ma ko dugawu kɛ Mali ye. Bon ne yɛrɛ tɛ mugan ɲini o la koyi parce que wajibi don nka Ba Dawuda dɔgɔtɔrɔkɛ jamana gɛlɛya na jamana tɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ k'a bolo don a kun ka wari mugu bɔ 2000 bɔ ka di yan ko fɛn tɛ n bolo n bɛ dugawu kɛ Mali ye. Nin ye fasoden ɲumanya ye. Yanni dugawu cɛ n bɛ n gansan ma président de la transition ma yan Assimi Goïta a n'a ka gouvernement jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ olu de bɛ se k'an tuloma gɛn dɛ olu de ye dutigiw ye ni du gɛlɛyara an m'an ɲɛsin dutigi ma. Président min bɛ k'anw kɔnɔgoya bi o ye anw ka kɔɔriko de ye burusukɔnɔna kɔɔri wari ko o kɛra gɛlɛyaba ye an ka yan an b'a dɔn jamana gɛlɛyalen don nko n'a ta bɛɛ a ka kan an k'an tulo bɔ gɛlɛya minnu b'an kan k'o fɔ faama k'a dɔn min b'an kan ni ɲɛ bɛ sɔrɔ min na ɲɛ ka ɲini o la. Gɛlɛya b'an kan an tɛ fanga danga an tɛ fanga dɔgɔya an tɛ fanga kɛlɛ yɛrɛ nka ni tɔɔrɔya min b'an kan a bɛ wajibi an kan k'o fɔ fanga ye fanga k'a lajɛ ni min bɛ se k'a kɛ a b'o kɛ nka ni tɔɔrɔ min b'an kan n'o ma fɔ fanga t'o ɲɛdɔn dɛ fo k'a ɲɛfɔ ko kɔɔri ko gɛlɛya b'an kan a kɛra tɔɔrɔba ye anw kan parce que anw ka sɛnɛ anw bɛ musow furu o la yan burusi kɔnɔ an ka kɔɲɔ caman kan ka kɛ ɲina o bɛɛ tiɲɛna kɔɔri ko fɛ an yɛrɛ ye juru dɔw ta ka kɔɲɔ dɔw kɛ ko kɔɔri kɔɲɔ dɔw wɛrɛ furu dɔw wɛrɛ tiɲɛna pewu ka denni minɛ a somɔgɔw la cɛ somɔgɔw la pewu pewu ko sabu ko kɔɲɔ ma se ka kɛ kɔɔri ko kama a b'o cogo kelen la dɔgɔtɔrɔ minnu ka baara ye dɔgɔtɔrɔya ye an ka CSRF la an ka ASACO la an ka togodaw la olu fana bɛ furakɛli kɛ juru de la ni mɔgɔ banana premier soin ye wajibi ye dɔgɔtɔrɔ kan nka o kɔfɛ ordonnance b'i kɛ k'a d'i ma nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ e de bɛ na ni wari ye pour que k'o kɛ ni fɛn d'an kun ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan cogoya t'an si bolo an b'o de kɛ juru la o kayiba de d'an bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ o dɔgɔtɔrɔ bɛ burusi kɔnɔ bi a bɛɛ bolo banna k'a bɛɛ dɛsɛ juru kaye kɛmɛ k'u ka so fa tewu fura banna wari tɛ yen cogoya tɛ yen a tɛ dɔgɔtɔrɔkɛ kun a tɛ furakɛlikɛlaw kun banabaatɔw kun a tɛ banabaatɔ somɔgɔw kun an bɛɛ jigi ye kɔɔri wɛrɛ min ye o fana n'an dɛ ni ne fana banana n'i ko i tɛ furakɛ n bɛ sa o tuma a gɛlɛyara an bolo an mago bɛ dugawu la an mago bɛ dɛmɛ na an b'an gansan ma faama ma yan u k'u hakili to nin ko in na solution min bɛ se ka sɔrɔ a la teliya la o ɲɛ ka ɲini an bɛ dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye Ala ka Mali kisi Ala ka Mali kɔlɔsi Ala ka Mali kisi Ala ka Mali kɔlɔsi an ka kɔɔri wariw Ala k'u na hɛrɛ la k'a teliya juru minnu b'an na Ala k'u bɛɛ sara k'u ban jamana gɛlɛya ni jamana futini Ala ka wuli jamana tɔɔrɔya Ala ka wuli Ala an ye Mali kalifa i ma Ala ka tɔɔrɔ wuli Ala an ye Mali kalifa i ma maliden sɛbɛ sɛbɛ bɛɛ kama Ala ka tɔɔrɔ wuli Ala an ye Mali kalifa i ma Mali dɔnnibaa bɛɛ kama
ala ka tɔɔrɔ wuli ala an ye mali kalifa i ma fatɔden ɲuman bɛɛ kama ala ka tɔɔrɔ wuli ya Allah يا فرد يا جبار يا لطيف يا نعيم يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا شافي يا منتقم يا شافي يا منتقم يا كافي يا شافي يا كافي اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت يا فرد يا فرد يا لطيف يا لطيف يا نعيم يا رحمن يا رحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم حارس عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم على بيدلي على ملك ان يكل فيما على ملك دو ان يكل فيما على ملك شي على مليسو سمي جانا لما جانا جنو ياملو تغرنغو على توغا جولا فسكونو مغو فسو نغاوي جابو كلو بغا مرلو موني كلو كيري باركلو على جابو جيدي وغبارو نغويا يغا سري بوانا كدوانا نجو تشي امال ما كامي غرا سبابو ني دوغو باي غرا على كا مغونيا على كا مغونيا امال دوغو باركبا مينا نو كاياي على كا بيس بادي كايا على كا كليا سباتيا كسمي جانا كبانغو كيشي او من يايره دوغا kana wele jabi ala ka yere kanawi ala ka naw kishi ala ka naw tanga jugu minu mana ala ku dese nayni mu anyala ala ka mali jugu tache ala ka mali kishi nayni mu anyala ala ka faso jugu tache ka faso kishi nayni mu anyala ka bango jugu tache ka bango kishi nayni mu anyala anyere jugu cheni muso ku dese anyere kishi ala ka buyan kama salli subhana rabbika rabbil rabbina izzati ama yasifun wassalatu والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.